An b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka danaya la Cherifla télévision so kan ka kɛɲɛ ni kuma in na. An minnu bɛ k'an lajɛ fɔ Sɛgana nin waati Wasolo, an ma ɲinɛ aw kɔ. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka se Sikaso fɔ ka taa se Burukina ani Côte d'Ivoire ma. Jɛmukan in kanuni na, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. I n'a fɔ dɔgɔfɛla tɛmɛnen, an sigira ka masala lakanabaliya ko kan Bamakɔ ni a nɔfɛdugu la cogo min na, ani an ka maa welelen an bɛ ɲɔgɔn fɛ bi tuguni, ni o ye Bamakɔ polisi ɲɛmaaba ye, le directeur régional de la police nationale du district de Bamako, ni o ye le contrôleur général de police Siyaka Buran Sidibe. An n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi tuguni. N y'a bila yɔrɔ min na ka masala in a daminɛ, o yɔrɔ kelen na, ni o de ye Bamakɔ bɛ se ka don lakana kɔnɔ cogo jumɛn na. An minnu ye sigidalamɔgɔw ye, anw jɔyɔrɔ jumɛn bɛ lakanako in na Mali kɔnɔna na, Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la? Ni Ala sɔnna, a bɛna anw bilasira la bi. Jamana nana ni hakilina min ye, ni o bɛ wele ko sécurité de proximité walima police de proximité, lakana ka gɛrɛ sigidalamɔgɔw la, ka anw yɛrɛ mun ye sigidalamɔgɔ ye, ka anw nin don an ka lakanako la, ka tila ka numéro vert di an ma. O numéro ninnu bɛ an yamaruya, hali ni crédit tɛ an kun, an ka se ka weleli kɛ, lakanasow wele sanga ni waati an sɔminen kɔnɔ walima an kelen ka ko ye, walasa an bɛɛ bɛ se ka hakilina kelen, ni o ye kurunkɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen hakilina ye, batigɛ ko ɲuman ye, an bɛ se ka bɔ lakanabaliya kɔnɔ cogo min na. Bi masalaw bɛna boli o de kan kosɛbɛ, an n'an ka maa welelen. Le thème du jour: l'insécurité grandissante à Bamako et environ, défis et perspectives. N'o ye lakanabaliya Bamakɔ ni a nɔfɛdugu la, gɛlɛyaw, fɛɛrɛ minnu bɛ sɔrɔ la bi, an da bɛna se o ma kosɛbɛ n'Ala sɔnna. Monsieur le directeur, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Ne yɛrɛ b'i fo. I sɔnna bi tuguni ka anw sɔrɔ kɛnɛ kan walasa ka anw bilasira nin hakilina ninnu ma, an bɛ se ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka lakanabaliya kɛlɛ. Merci beaucoup, ne yɛrɛ b'aw fo ka waleɲuman dɔn. A diyara n ye, directeur. Bi ni an ye a jateminɛ, commissariat joli bɛ Bamakɔ kɔnɔ bi, ni o bɛɛ lajɛlen kalifalen don e la bi k'a bɛɛ lajɛlen coordonner? D'accord, i ni ce i ka question na. N bɛ an ka lamɛnni jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. I ye foli kɛ ka ban, n b'olu i ye fɛn fɛn fɔ sisan, n yɛrɛ bɛ n ka foli da i ka foli kan k'u bɛɛ lajɛlen fo. Tubarikala, depuis ne bɛ direction régionale nin kunna, effectivement, commissariat dafara 17 la. Commune 6 de bɛ Bamakɔ. N y'a fɔ n ka don kuma ninnu na k'a fɔ Bamakɔ ka bon bi tellement dan t'a la. Tuma dɔw la yɛrɛ, ni fɛn dɔw kɛra Kalabankɔrɔ, u bɛ ne wele, u b'a fɔ: "Ah, directeur régional, n'an ma wuli ka na." N ko: "N ko Kalabankɔrɔ bɛ Kulukɔrɔ fɛ." A bɛ mɔgɔ dabali ban. Bon, o bɛ cogo min, Sangarebugu ninnu, Moribabugu, yɔrɔ caman bɛ yen bi, u bɛ administrativement u bɛ Kulukɔrɔ de fɛ, mais néanmoins an n'u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc n y'a fɔ sisan, commune 6 in na, commissariat 17 de bɛ yen. Commissariat bɛɛ kelen kelen, commissariat 3 bɛ yen. N'a bɔra commune 2 la, commune 2, commissariat 2 de bɛ yen. Ɔ, n'a ka di ye fana, n bɛ se k'u fana citer o yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu na. Commune 1 na, 12e de bɛ yen min bɛ Bulukasunbugu, ani 6e min bɛ Korofina, ani Sotiba, a bɛ fɔ o ma ko 16e arrondissement. O 3 de bɛ commune 1 na. Bon, commune 2, o ye 3e arrondissement min bɛ Kɛnzanbugu, ani 17e arrondissement, o ye hippodrome ye. Hippodrome ka o commissariat yɛrɛ sigira gɛlɛya min kɔnɔ, Ala de b'a dɔn, parce que gɛlɛyaba de tun bɛ sugu sanfɛla in na yen, fo an yɛrɛ taara ka taa tuma dɔw la bandiw déloger ka bɔ wo kɔnɔna dɔ la yen. Depuis commissariat in fana sigira 17e arrondissement, o de laban ye Bamakɔ kɔnɔ. Donc o fana ye mɔgɔw lafiya. Alors, commune 3 kɔnɔna na, premier arrondissement bɛ yen, bɛɛ b'o yɔrɔ dɔn déjà, o ye Gale ye, ani deuxième arrondissement, u b'a fɔ min ma ko Poudrière, ani n'a bɔra yen, Kuluba, a bɛ fɔ o ma ko 8e arrondissement. Donc o commissariat 3, o de bɛ commune 3 la. Commune 4 sisan, 5e bɛ yen min bɛ Lafiyabugu, 9e bɛ yen min bɛ Sebenikɔrɔ, ani 14e min bɛ ACI 2000 la. Ɔ, n'a ye ba tigɛ sa, commune 5 kɔnɔna na, 4e arrondissement bɛ yen. A tun bɛ yɔrɔ kɔrɔ min na, o ye Badilago ye, mais a yɛlɛmana sisan ka taa quartier Mali fanfɛla la, Tɔrɔkɔrɔbugu fanfɛla la. Donc o de ye 4e arrondissement ye, ani 11e arrondissement min bɛ Kalaban-Kura, ani 15e arrondissement min bɛ Bako Jikɔrɔni. Alors, n'an bɔra yen sa, commune 6 la, 3 fana bɛ yen. A fɔlɔ, o ye 7e arrondissement ye min filɛ nin ye Maɲanbugu sirafara, n'i tɛmɛna Maɲanbugu sirafara na dɔrɔn, à gauche, donc o ye 7e arrondissement ye. Alors, 10e arrondissement, o ye Ɲamakɔrɔ ye, ani 13e arrondissement min ye Segu sira ye, Yirimajɔ, échangeur bɛ kan ka jɔ yɔrɔ min na sisan. Donc an yɛrɛ bɛ dɛmɛ ɲini sisan o yɔrɔ in o ka se ka fɛn, parce que ni samiya donna dɔrɔn Alors an kɔni sen bɛ ji la yen ka ta samiya daminɛ fo k'a laban, an sen bɛ ji la yen. Donc yen yɔrɔ in kɔni, vraiment, fo k'a lajɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Donc commissariat 17 in de bɛ alors Bamakɔ district kɔnɔna na. Mais au delà de ça, n'a magara a la sisan ko gendarmerie ni garde ni protection civile, i bɛ taa sɔrɔ an ka nin commune ninnu fana na, brigade de gendarmerie bɛ yen, an ni olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, an bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Techniquement, a bɛɛ tɛ se ka fɔ plateau kan, mais an n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment bɛn kɔnɔna na. Et en même temps, hali commissariat minnu bɛ kɛrɛfɛ, c'est à dire Kalabankɔrɔ, comment on appelle, Moribabugu, hali Kati commissariat ninnu, an n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo pour que vraiment ka se ka jɛ ka Bamakɔ n'a lamini ka bɛɛ lajɛlen lakana cogoya min na. O kɔni de b'a fɛ ka f'i ye concernant les commissariats de Bamako, voilà. Directeur, an ye ninnu bɛɛ dɔn e sababu la bi. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Commissariat ninnu bɛɛ kɔnɔ, Moribabugu ya, anw ka commissariat yɛrɛ bɛ yan, fo ka taa se Kalabankɔrɔ, Amara Doumbouya, le commissaire divisionnaire, an b'u bɛɛ fo. I y'a jira n na sisan k'a fɔ k'olu tɛ e ka bolo kan directement, mais olu bɛ relever Kulukoro de la. A diyara n ye. Voilà, mais o n'a ta o ta, n y'a fɔ n ka kuma la sisan, commandement ye kelen de ye. Ani ninnu, an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Ni fɛn kɛra sisan Kalabankɔrɔ, ni yanni Kalabankɔrɔ yɛrɛ ka se tuma dɔ la, ne b'a fɔ 11e mɔgɔw ye u ka boli joona ka taa, ou bien 15e mɔgɔw u ka boli joona ka taa yen, parce que ni an m'an bolo di ɲɔgɔn ma, o yɛrɛ de y'an ka baara nɔgɔya an bolo depuis 2016 fo ka na se bi la. Parce que depuis ne nana, an y'a f'u ye, au-delà des 17 commissariats, groupement mobile de sécurité maintien d'ordre, an b'o diriger, gendarmerie maintien d'ordre, an b'o diriger, garde maintien d'ordre, an b'o diriger, protection civile bɛ déploiement minnu fana kɛ, an b'olu fana diriger. Donc a ko ka ca. Hali PS minnu filɛ nin ye, an ka commissariat ninnu, Carrefour ba ninnu na, an da bɛna na s'a ma réalisation ninnu waati la. Mais o bɛɛ lajɛlen, ni coordination ma kɛ o bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛ, baara tɛ ɲɛ, an tɛ résultat fosi sɔrɔ. Donc vraiment, an tɛ commissariat bɔ commissariat la. Ni fɛn bɛ Moribabugu sisan, ni Moribabugukaw dɛsɛra, ou bien yanni olu yɛrɛ ka se yɛrɛ, an b'an ka mɔgɔw bila u kana ka na coup de main d'u ma. An bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. An yɛrɛ bɛ wuli yɛrɛ ka taa hali fo Kulukɔrɔ, on va jusqu'à Kulukɔrɔ. Gendarmerie filɛ sisan, n'an ye carte d'ordre dilan, olu bɛ sirajan minnu minɛ ka taa, u bɛ moto motariw bila ka sirajan minnu minɛ, Buguni sira, Kolokani sira, Kulukɔrɔ sira, fo ka na se Laginɛ sira ninnu ma. Bon, an b'a bɛɛ lajɛlen baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ, bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ka position dɔn. Ni gardiw fana ye u ka baara ninnu daminɛ kulu ninnu sanfɛla ani ba kɛrɛfɛla ninnu ni fɛn ninnu, olu fɛn o fɛn bɛ yen, an b'a bɛɛ coordonner ɲɔgɔn fɛ. An b'u ka position dɔn, u b'an ka position dɔn, an b'u wele, u b'an wele. Donc résultat minnu bɛ sɔrɔ, an b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, an bɛɛ de bɛ kɛ an ta ye, an bɛɛ de jɛ de don, parce que an bɛɛ bɛ relever ministère kelen na pour emploi. Donc moi, an tɛ différence fosi kɛ ani commissariat cɛ, an tɛ différence kɛ ani brigade de gendarmerie cɛ, an tɛ différence kɛ garde ninnu ka jumeaux ninnu ni fɛn ninnu, différence fosi t'an n'u cɛ, voilà. Monsieur le directeur, a diyara n ye. Walasa tɛgɛ ka di ɲɔgɔn ma, dalen en synergie, walasa kun bɛɛ ye kelen ye, n'o ye lakanako ye Mali dugukolo kan. Tout à fait. O la sisan, ni an y'a lajɛ, e da sera nin bɛɛ ma, pour que anw ka da la sisan nɔ k'a fɔ ko nin kuma ninnu bɛɛ tɛ biro kɔnɔ kumaw ye, k'a dɔw fɔ an ɲɛna, e bɛ se ka an bilasira ni mun ye? Les réalisations déjà faites, a ye baara minnu kɛ ni jaabi bɔr'u la. Bon, n'an ko k'an b'o bɛɛ fɔ sisan, a émission bɛ janya. Fɛn fɔlɔ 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 min yɛrɛ an ye min kɛ fɔlɔ, o ye ka jama an fara ɲɔgɔn kan. A y'a kɔlɔsi ka ta 2016 ka na 2017, 2018 élection ninnu waatiw, protestation politique ninnu, manifestation fɛn o fɛn kɛra, mɔgɔw y'a ye Bamakɔ ani yɔrɔ tɔw la Mali la, k'a fɔ gendarme, polisi, garde, protection civile, an bɛɛ bɛ sur le terrain au même moment avec les mêmes missions. An y'o farankan fɔlɔ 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 min kɛ, o de kɛra an ka réussite ye. An bɛ se k'an waso ni fɛn dɔ ye Mali la, ka manifestation kɛ Bamakɔ, manifestation belebele, jama bɔra, mɔgɔw dimina, mɔgɔw kow cayara, siranw kɛra, mais k'a kɛ kalamakari mɔgɔ la, fo organisateurs yɛrɛ bi tila ka force de sécurité wele k'u fo k'a fɔ k'aw ka baara ɲɛna. O ye Mali de ye dɛ. Non seulement k'a fɔ, ka tila ka taa fɔ télé la, k'a fɔ radio la, ka lettre ci an ma k'a fɔ a ye baara min kɛ kunun, aw ka baara a ɲɛna, bɛɛ tun siranna, mais baara kɛra a kɛcogo la. O ye Mali de ye. Sommet. Hein? Sommet bi y'o o fɛn kɔnɔna na, sommet d'Afrique France. Oui, sommet Afrique France kɔni, o expérience o égalé de ye, o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ. Mali kɔnɔ bi, ni faama o faama bɔra jamana wɛrɛ kan ka na Mali kɔnɔ ka na visite la, n'u seginna, u ni nisɔndiya de bɛ segin, parce que waati min na mɔgɔw b'an wele k'a fɔ ko e ko Mali bɛ ci sisan, e mɔgɔ maliyɛnw tɛ ɲɔgɔn fɛ, o waati la, ni lajɛba fɛn fɛn kɛra, a bɛɛ bɛ kɛ k'a ban pewu. Ala ka Ala barika la, fosi tɛ mɔgɔ si sɔrɔ. Mais an bɛ communiquer ni mɔgɔw de ye, organisateurs, parce que fɔlɔ la o tun tɛ yen o. Mais sisan, ni manifestation belebele fara fitinin kan n'a bi kɛ, organisateurs mana, an mana olu dɔn dɔrɔn, an b'u wele. N'u bɛ se ka na an ka bureau la, an k'a sigi k'a fɔ baara kan ka kɛ cogo min ɲɔgɔn fɛ pour que vraiment a ka kɛ ka ɲa, an b'o kɛ. N'u yɛrɛ tɛ se ka na, n'an yɛrɛ bɛ se ka t'u sɔrɔ f'u yɛrɛ ka yɔrɔ la, an yɛrɛ bɛ, ne yɛrɛ bɛ déplacement kɛ, an bɛ taa ka taa. An maliyɛn damaw de don. I bɛ taa sɔrɔ aw bɛ kan ka min revendiquer, anw ɲɛyɔrɔ b'a la o. Mais an fana ka baara ye lakana min ye, fo an kana fɔ an k'o lakana kɛ. Lakana tɛ fila wɛrɛ ye o, ka institution de la République, ka institution k'olu protéger, ka population protéger. Minnu bɛ manifestation in fana na, i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen. An bɛ terrorisme ko waati de la, mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen minnu b'u bɛlɛn a ni jama bɔra sini, an fana bɛ taa tiɲɛni kɛ jama in cɛ la. Anw fana bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ o tiɲɛni o kana kɛ. C'est pour cela que an ye fɛn o fɛn organiser Mali la yan, a bɛɛ kɛra a kɛcogo la. Fo an ni organisateurs, vraiment, an y'an bolow di ɲɔgɔn ma ka kasaraw ka vraiment dankari kɛ o la. Fɛn mana tɛmɛ, mɔgɔw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn fo, ka ɲɔgɔn barika da fana, k'an préparer ka siɲɛ wɛrɛ fana ma kɔnɔ. An y'o caman caman kɛ. Donc o y'an ka réussite fɔlɔ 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 ye. An tɛ béret couleur dɔn n'an bɛ mission na, an t'an ka grade fana dɔn. An b'a fɔ bɛɛ ye, bɛɛ ka ɲini i ka béret kɔ, bɛɛ ka ɲini i ka grade kɔ, bɛɛ ka ɲini i si hakɛ kɔ. K'a fɔ ko ne Saka ye cɛkɔrɔba ye, ko ne tɛ bɔ ka taa terrain kan ka taa denmisɛnninw dɛmɛ, o tɛ yen. K'a fɔ fana ko denmisɛnninw fana tɛ bila ka taa cɛkɔrɔba place dɔw la, ka taa yɔrɔ dɔw labɛn, o fana tɛ yen. Min bɛ se min na, o de bɛ bila o la. Donc o y'an ka réussite fɔlɔ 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 ye. Réussite filanan ye mun ye? N'i y'a ye, an ka directeur, ne y'u fo kuma daminɛ na, parce que anw yɛrɛ taa cogo la, o y'an ka faamaw yɛrɛ da ɲɔgɔn na, u y'u da ɲɔgɔn na, parce que ne bɛ compte rendu min kɛ n ka directeur ye, i bɛ taa sɔrɔ ne tɔɲɔgɔnkɛ min bɛ direct commandant de région de gendarmerie la, ne n'o sigira ka kuma, o b'a dɔn ne ye min fɔ n ka directeur ye, ne fana b'a dɔn ale ye min fɔ a ka directeur ye. An bɛ baara de kɛ en toute transparence. Donc o y'an ka bɛn fɔlɔfɔlɔ ye. Bɛn filanan ye mun ye? I b'a kɔlɔsi sisan, ni an ye descente de police kɛ ou bien patrouille, a bɛ fɔ directeur régional de la police de Bamako, e de ye bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye, bɛɛ b'a to e de ta la. Mɔgɔ kɔrɔ tɛ ko directeur régional fana bɛ gere bɔ a kun dɛ. I bɛ dɔ dɔn, dɔ fana bɛ dɔ dɔn. I bɛ jama de lasigi ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. An bɛɛ ka kan ka jɛ ka nin baara in de kɛ. Polisiw, aw ka baara ka kan ka kɛ nin hukumu kɔnɔ, aw ka kan ka bɔ yan ka taga yan, aw ka kan ka mobili hakɛ min fɛn, aw ka kan ka moto hakɛ min nabɔ, aw dan ka kan ka kɛ yɔrɔ min ye, o ye nin ni nin ni nin ye. Gendarme, aw fana ta, aw ka kan ka minɛn minnu bɔ, o ye nin ni nin ye, aw ka kan ka taa yɔrɔ minnu na, o ye nin ye. N'aw ye baara kɛ, compte rendu ka kan ka kɛ cogo min, o ye nin ye. Garde fana, la même chose. Protection civile, la même chose. Aw yɛrɛ y'a ye manifestation ninnu na, n'a ye protection civile ye sisan, i bɛ taa sɔrɔ an kɛlen bɛ ka protection civile bila k'olu gɛrɛ jama la kosɛbɛ kosɛbɛ. N'olu gɛrɛla jama na sisan, ni ko bɛ kɛ, hali ni tile digira min na k'aw bin dɔɔnin dɔrɔn, i bɛ taa sɔrɔ à la seconde u b'o ta ka taga n'o ye. N'o bɛɛ labɔ jama na sisan, i bɛ taa sɔrɔ polisiw fana bɛ yen minnu bɛ jama bɔ yen ka sira bɔ o tigi ye, ou bien ka motard dɔ bila o ɲɛ ka taga n'u ye dɔgɔtɔrɔso la. Bon, o min filɛ, o min yɛrɛ bɛ k'ale jama ɲɛna, o bɛ jama nisɔndiya an kɔrɔ k'a fɔ a tiɲɛ yɛrɛ la, an ka force de sécurité mɔgɔw, u bɛnnen don. Bon, bɛn in de, bɛɛ ka kan ka yira i ka secteur de la. Donc n'an an bɔra yen, an ye réalisation caman fana kɛ ɲɔgɔn fɛ ani force tɔ ninnu. I bɛ taa sɔrɔ sisan ni terroriste an ye, parce que 2016 ni sisan cɛ, an ye caman fɛn kɛ dɛ. Radisson kɛra 2015, on a géré ça ensemble. Mais bɛɛ ye campement ye, campement donna, an ma ɲɔgɔn ɲininka o. Depuis an y'a mɛn taliki waliki la dɔrɔn k'a fɔ nin ka kan ka kɛ, bɛɛ y'a mɛn taliki la dɔrɔn, bɛɛ ye mouvement kɛ ka taa campement na. Bon, n'aw taara campement fana na, a tɛ k'a fɔ ko bɛɛ bɛ ka t'i i bila a kɔnɔ ten. N'i nana, i bɛ t'i référer min na, o jɔlen bɛ yen. E ka kan ka baara min kɛ, e ka kan ka jɔ yɔrɔ min na, e ka kan ka bɔ yen. Wa ni jama nana ka na jɔ yɔrɔ min na, tant que a ma fɔ aw ka yen bila, aw tɛ yen fana bila. Bon, o bɛnkan minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ, o de y'a to A bɛ san caman mɛn, a t'a mɛn k'a fɔ force taara dankari ɲɔgɔn na. N'o tɛ, san dɔw tɛmɛna, a kun ka gɛlɛn dɛ. I kun taa ye, n'i ma polisiw ni gendarmew ye ɲɔgɔn na, i bɛ taa sɔrɔdasiw jiginna ka na polisiw nɔfɛ ou bien gendarmew nɔfɛ ou bien fɛ. Mais vraiment, commandement bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ka ɲa, parce que jamana bɛ bolo la, insécurité bɛ jamana na. Anw minnu bɛ lakana kɛ, n'anw fana faran faran na, a bɛ kɛ cogo di? A ti ɲɛ o. Donc an y'o esprit min fana don an ni ɲɔgɔn cɛ, o y'an ka réussite belebeleba de ye. Voilà. Bon, maintenant, réussite min bɛ an yɛrɛ ka baara yɛrɛ kɔnɔna na, an ye marifa camanw minɛ, ka son camanw minɛ, ka mɔgɔ fagala camanw minɛ. A bɛɛ bɔra telew ni fɛnw na. Mais min ye mɔgɔw fɛn kosɛbɛ kosɛbɛ, o ye u ye banque min attaqué en plein jour Falajɛ yɔrɔ la, a donnama kama, 17e mɔgɔw de y'a minɛ. Yɔrɔ fɛn in kɛra Falajɛ de, mais 17e mɔgɔw de y'a minɛ. Tile dama dama dɔrɔn o kɔfɛ, u y'u bɛɛ minɛ, an y'u yira télé la. O kɔfɛ, 10e fana, olu fana ye PM minɛ, PM kura kura, pistolet mitrailleur min bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la. U y'o caman minɛ, o saba minɛ ani marifakisɛ camanba. O bɔlen kɔfɛ, 15e fana, olu taara ka taa atelier dɔ sɔrɔ Bakɔ Jikɔrɔni, marifa bɛ dilan yɔrɔ min, k'olu minɛ, ka tila ka taa drogue dɔw fana minɛ. 7e fana tilala ka drogue dɔw minɛ. Dɔw y'an kɔrɔ, u taara ka taa chinois dɔw attaqué u ka yɔrɔ la Ɲamana. U attaqué su fɛ, u mɔgɔ naani de tun don, PM b'u bolo. Kɛlɛkɛ marifa PM. Kɛlɛkɛ marifa. U taara ka taa daw bɛɛ sauter sauter ni PM ye. Kisɛ sera chinois kɛ kelen ma, u taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la, a bɛ halisa, a bɛ furakɛli la. U ye miliyɔn 19 de bɔ yen yɔrɔ in na. U ye miliyɔn 15 bɔ yɔrɔ dɔ la, ka taa miliyɔn 4 bɔ yɔrɔ la, a tɛ miliyɔn 19 ye ka tunu. O dugujɛ, 13e mɔgɔw taara ka t'i tɛgɛ da u kan Muntugula kɔfɛ. Muntugula kɔfɛ. Muntugula kɔfɛ, parce que u bɛna ka na bin mɔgɔw kan dugu kɔnɔ, u bɛ sow ta Bamakɔ kɛrɛfɛla ninnu na. C'est pourquoi a bɛ fɔ Bamakɔ ye environ. An tɛ se ka Bamakɔ sécuriser ka sɔrɔ an ma environ fana, périphérie fana sécuriser. Donc u taara ka t'o olu minɛ. Le lendemain, u taara ka taa u minɛ. Donc n'an ko an bɛ réalisation ninnu fɛn bɛɛ fɔ bi, a ka ca, a bɛɛ tɛ se ka fɔ, a bɛɛ tɛ se ka yira. An t'a kɛ wasɔnɔnko ye, parce que vraiment anw yɛrɛ t'a fɛ nin ka kɛ. Aw y'a ye sisan, semaine jan tɛmɛnen, u ye Orange Money dɔ fana, u taara ka taa bi kan Falajɛ yɔrɔ in na, sira yɛrɛ kan. U taara ka taa mototigi dɔrɔn ka a ka saki y'a bolo dɔrɔn, ka a gɛn ka taa marifa ci a la Santrawake ta yɔrɔ la. A bɔra banque la, wari ta yɔrɔ la, ka taa marifa ci a la, ka a ka wariw minɛ. Tile fɛ. Tile fɛ, tilegan gɛngɛn fɛ. O ɲɔgɔn dɔ fana kɛra Badilabugu dugumala yɔrɔ in na. Donc o yɔrɔ la, an b'a fɛ ka conseil di mɔgɔw ma, ka mɔgɔw sensibiliser. An t'an cogo kɔrɔ la tuguni koyi. Fɔlɔ la, i ka nafolo tun bɛ bi kɔ, mɔgɔw tun b'a ta k'a tigi ɲini, ɛ jɔn ka wari burunna kɔ. Dɔw ka portefeuille tun bɛ bin a kɔ, u t'a dayɛlɛ yɛrɛ. N'i y'a ye u b'a dayɛlɛ, u b'a lajɛ ni carte d'identité min b'a kɔnɔ. N'o tɛ, n'a kɛra suguba la, u bɛ taa di sugu ɲɛmɔgɔw ma. N'a kɛra quartier min na, u bɛ taa di chef de quartier ma. O si tɛ yen bi. N'i taara ka taa wari ta miliyɔn hakɛ hakɛ k'a bila saki kɔnɔ, mɔgɔw b'a dɔn cɔ. N'i taara banque la, n'i mana dɔ bila, i bɛna dɔ ta kɔni. E ka bɔ k'o bila saki kɔnɔ, i kelen b'i ka moto la, mɔgɔ t'i fɛ, i tɛ mobili kɔnɔ, ka bɔ ni o ye, o ma nɔgɔn dɛ. A dun waati y'a sɔrɔ effectivement, mankan minnu kɛra, an ka pièces minnu bɛ carrefour minnu na, pièces ninnu, u y'u bɛɛ gɛn ka bɔ yen. Kiosque minnu tun bɛ yen, u tun bɛ kiosque minnu kɔnɔ, ka kiosque ninnu bɛɛ ci. Donc an b'a la k'o reconstituer tuma min na, nin kɛra o waati de kɔnɔna na. Halisa an bɛ kan k'a tigiw ɲini, affaire bɛ premier arrondissement na, an bɛ se k'o tigiw sɔrɔ, mais u bɛ minɛ n'Ala sɔnna ma. Car min attaquera Buguni ni Yanfolila cɛ waati jan na, u ye polisiw bila ka taa, u y'an ka polisi denmisɛn kelen faga, parce que kɛlɛkɛ marifa tun b'olu fana bolo a yɔrɔ la. U ye car nin lajɔ ka a fouiller, ka fɛn bɛɛ, mɔgɔw mɔgɔw ka fɛnw bɛɛ minɛ u la. Polisi minnu nana ka na fɔlɔ, minnu nana dɔrɔn, u ye marifa ci u la. An ka polisi denmisɛn dɔ bɛ yen, Masire Jakite, Ala ka hinɛ a la, o de fatura. Mais o zon ninnu, k'olu nana poudrière la Bamakɔ yan. Deuxième arrondissement. Deuxième arrondissement la, ka PM, u ka PM, u ye fɛnkɛ kɛ ni PM ye, u y'o PM fana minɛ o la yan Bamakɔ. Donc insécurité in, a tɛ k'a fɔ ko a bɛ yɔrɔ kelen pe la. I bɛ taa sɔrɔ U b'a fɔ cogo min ko jɛgɛ bɛ minɛ yɔrɔ min na, a t'a la koyi. Son fana b'o dɔn. N'u y'a kɛ yan yɔrɔ la, u bɛ tunu yen yɔrɔ la sisan, u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la. Mais o bɛɛ kan, a bɛ k'o retracer. An bɛ ka an b'o retracer. Donc an ye fɛn caman kɛ, an da tɛ se ka maga a bɛɛ la. Mais sanjikɔrɔgosi, a dɔn man di dɛ, a dɔn man di. Sinon an bɛ cɛden min bɔ tile kɔnɔ ani su kɔnɔ patrouille la, an bɛ descente de police min kɛ, an bɛ check point min kɛ, a ka ca dɛ. Patrouille bɛ kɛ mobili la, a bɛ kɛ moto la, a bɛ kɛ sen na, mais jama ka ca, dugu ka bon, dugu fara. Donc ni i ma a caman ye ɲɔgɔn nɔfɛ, a bɛ kɛ i n'a fɔ fɛn tɛ kan ka kɛ, mais kɔlɔsi bɛ kan ka kɛ, parce que n'i ko k'i bɛ polisi bɛɛ ni gendarme bɛɛ ɲini tenue na, i t'an bɛɛ ye dɛ. Dɔw bɛ komi e yɛrɛ bɛ cogo min na tan. Donc olu fana bɛ yala, u fana bɛ minɛliw kɛ, u fana bɛ renseignement di an ma ko, parce que n'i y'a mɛn musokɔrɔnin janfa tɛ tiɲɛ ye, i bamusokɔrɔnin b'u cɛla ye, i bamusokɔrɔnin b'u cɛla ye, janfa tɛ k'i la. Donc caman bɛ yen, an bɛ minnu bila civil la, minnu fana bɛ yala yala ka kɔlɔsiw kɛ, olu bɛ renseignement d'an ma. N'u bɛ se ka dankari min na sur place, u b'o kɛ, parce que u fana armelen don. U bɛ civil la cogo cogo, u armelen don, voilà. Monsieur le directeur, nin diyara n ye. Merci. O la bi, an ka waati kɔni y'an sɛbɛkɔrɔ tan. O la an bɛna min dɔn, a bɛ min wele ko police de proximité, sanni an ka se gɛlɛyaw ma, e bɛ se k'an bilasira ni mun y'o kɔnɔ, n'o ye ka lakana gɛrɛ sigida mɔgɔ la, an b'a faamu ten, mais lakana ko yɛrɛ taabolo la, kɔrɔ jumɛn b'a la, police de proximité? Très, très bien. Et police de proximité, a tɛ komi polisi kura créelen don dɛ, taabolo kuraw de don, c'est à dire baara kɛcogo. Sisan n y'a f'i ye n ko na manifestation ninnu bɛ kɛ sisan, an bɛ organisateur rencontrer, o ye police de proximité dɔ de ye, parce que n'an ma jɛ ka kuma, ka danaya sinsin, ka bɛɛ fɛla dɔn, baara bɛ gɛlɛya aw bolo, parce que n'i y'a ye fɛn caman bɛ yen, anw polisiw bɛ wele a la, parce que population kɔnɔna na, anw fana ka danamɔgɔw bɛ yen minnu fana dalen b'anw na, parce que soutien, tant que danaya tɛ yen, tant que soutien tɛ yen, tant que bɛɛ m'a miiri k'a fɔ an bɛɛ de ye sécurité, an bɛɛ de ka kan ka sécurité, an bɛɛ niyɔrɔ bɛ sécurité la, a tɛ ɲɛnabɔ. Donc police de proximité ye min ye, ka na polisi gɛrɛ population na. Hali commissariat jɔli, o ye police de proximité dɔ de ye. I b'a kɔlɔsi sisan, ni ɲɛmakɔrɔ sisan commissariat, n'i y'o ta, i bɛ taa sɔrɔ u ka poste de police dɔ bɛ Senu min bɛ relever 10e na, mais olu fana bɛ baara kɛ pour que u ka surunya population na. Et police de proximité in fana, an bɛ yaala ka taa mɔgɔw fɛ yen k'an fɛla f'u ye, polisi bɛ baara kɛ cogo min, mɔgɔw ka kan ka conseiller cogo min na, an b'o o bɛɛ lajɛlen kɛ. Ni événement fɛn fɛn bɛ dans les quartiers, commissaire ka y'a ju la, a kɛra ko duman ye, a kɛra ko goman ye, commissaire ka y'a ju la, a an ka commissaire yɛrɛ nana, an ka foli b'a ye. O bɛɛ ye police de proximité dɔ de ye. Police de proximité, o ye sugu kɔnɔna ninnu bɛɛ ka polisiw ye yala yala la, u b'a fɔ e kana mobili jɔ nin yɔrɔ la yan, man ɲi, e ka i ka moto ta ka bɔ nin yɔrɔ in na yan, ɔ i ka feerefɛn sigiyɔrɔ nin man ɲi nin yɔrɔ in na, n'a kɛra tan, a bɛ se ka bɔn, tiɲɛni bɛ don i kun, et cetera, et cetera. Tout ça, c'est de la police de proximité. Donc a kɔnɔ ka dun, kɛwalew de don minnu bɛ se ka kɛ siraba kan, mais a bɛ kɛ fana polisisow fana na. A b'a kɔlɔsi sisan, polisisow la, an kɛlen bɛ ka poste de police ninnu kɛ sisan centre d'accueil et orientation. O kɔrɔ ye mun ye? Ni mɔgɔ donna sisan, ne nana aw ka Cherif la sisan, mɔgɔw ye ne kunbɛn da la k'a fɔ ne a Basina ka kan ka sɔrɔ nin yɔrɔ in na, a studio bɛ nin yɔrɔ in na, a ɲɛgɛn bɛ fanfɛla nin fanfɛla in na tan. O de ka ne orienter pour que n kana kɛ dunan ye n yɛrɛ ka yɔrɔ la, parce que commissariat ye population de ta ye. O anw de bɛna baara k'a kɔnɔ aw tɔgɔ la, mais commissariat, population de ta don. N'i nana i ka commissariat la, i ka kan k'a dɔn commissaire ka bureau, ni mago bɛ commissaire la, n ka kan ka taa sira min fɛ, ni n ka kan ka taa carte d'identité dilanyɔrɔ la, n ka kan ka taa yan, bon, ni n ka kan ka na ka na plainte yɛrɛ kɛ, n ka kan ka taa yan, ɔ ni n ka kan ka na n ka mɔgɔ yɛrɛ lajɛ garde à vue la, n ka kan ka taa nin yɔrɔ in na. Donc fo accueil ka kɛ ka ɲa, ka tila ka mɔgɔw orienter ka ɲa. O bɛɛ ye police de proximité ye. N'o tɛ yen, fo k'a kɛ dɔrɔn mɔgɔ bɛ n'i jɔ ten, i tɛ orienter, mɔgɔ tɛ kuma i fɛ, i yɛrɛ bɛ siran ka kuma mɔgɔw fɛ, a ko man nɔgɔn. Donc o bɛɛ ye police de proximité de ye, pour que polisi ka gɛrɛ population na. Polisi mana gɛrɛ population na, a bɛ baara kɛ ka ɲa, population bɛ hakili sigi, polisi yɛrɛ bɛ baara kɛ ka ɲa. A diyara n ye. Voilà. Monsieur le directeur, an ka waati kɔni banna, mais gɛlɛya belebele jumɛn bɛ yen nɔ sisan nɔ, dakuru ɲɛ dama la, i bɛ se ka an bilasira ni minnu ye, les difficultés majeures? D'accord. Bon, gɛlɛya min bɛ yen, bon, état bɛ kan ka a ɲiyɔrɔ kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, parce que gɛlɛya ye d'abord mɔgɔko ye, parce que jama bɛ kan ka caya cogo min na, population bɛ kan ka bonya. Bon, fɔlɔ la, polisi 2 tun bɛ se ka yɔrɔ dɔ kana. Mɔgɔw tun bɛ dan dan dɔ la, mais bi, hali n'i ye mɔgɔ 100 bila yen, mɔgɔw bɛ girin ka da o kan. Tuma dɔw, n'aw y'a kɔlɔsi aw ka reportage la, tuma dɔw la, an bɛ se yɔrɔ dɔw la, a bɛ kɛ komi n'a sɔrɔ u k'an gɛn yɛrɛ ka bɔ yɔrɔw la. Bon, olu yɔrɔ ninnu, parce que les gens ne respectent pas trop la tenue et les gens ne respectent pas aussi la loi, parce que ni loi ko an ka dan nin yɔrɔ in na, an bɛɛ de ka kan ka dan o yɔrɔ in na. Bon, ni mɔgɔw ma dan o yɔrɔ la, a bɛ na ni mesure supplémentaire wɛrɛ ye ka kɛ. Donc mɔgɔ taw bɛ kan ka kɛ dɔɔni dɔɔni pour que dɔ ka fara jama kan. Bon, formation fana dɔ bɛ kan ka améliorer olu la, n'o tɛ olu bɛ y'an ka gɛlɛya dɔw de ye, parce que n'i nana polisi baara in na, f'i ka se k'a expliquer mɔgɔw ɲɛna ne ye minɛ kun min na. O ne yɛrɛ ma se k'o ɲɛfɔ e yɛrɛ bɛ yan kun min na, e ma se k'a ɲɛfɔ i ka chef, e ka chef tɛmɛn'o la, e bɛ mun ɲini yan? I ka kan ka se k'a fɔ i bɛ se i bɛ nana min na. Bon, olu formation ninnu, an bɛ kan k'olu olu accentuer. Commissariat ninnu, il faut reconnaître que an ka commissariat ninnu, gɛlɛya kɔni bɛ yen dɛ, mais tiɲɛ yɛrɛ la, n'i ye Bamakɔ jateminɛ bi, an ka commissariat ninnu, a ka dɔgɔ, en même temps c'est un peu dépassé. Commissariat si tɛ yen bi min modernisé bɛ k'a ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, k'a kɛ mɔgɔw sago ye, alors que commune vitrine dɔ de don. Dɔgɔtɔrɔsow ka kan ka dilan cogo min ka ɲɛ, impôt bureau ka kan ka dilan cogo min ka ɲɛ, commissariat fana ka kan ka dilan ka ɲɛ o cogo la ten, parce que n'i bɔra i ka so, i bɛ n'i ka mago de dilan commissariat la. Mais n'i nana sɔrɔ commissariat bɛ condition sugu dɔ la, c'est pas une bonne chose. Donc o gɛlɛya kelen kelenninw, gɛlɛya yɛrɛ bonbaba, o ye fana ani population cɛ ye. A y'a kɔlɔsi sisan, ni ko kɛra sisan, mɔgɔw bɛ attaquer yɔrɔ min na, o ye commissariat de ye. An ka taa commissariat ci, polisiw bɛ jɔ yɔrɔ min, an ka to olu ci. Mais olu tɛ polisiw ta ye, olu ye population de ta ye. Foro ma sɛnɛ ka ɲa, foro sɛnɛlaw ma baara ɲuman kɛ ka ɲa, e nana ka na dabaw bɛɛ kari k'u bɛɛ fili, ka misi daba, misi sariw bɛɛ ta k'a bɛɛ fili, ko an k'a bɛɛ tiɲɛ siɲɛ kelen. Ɔ, ni sumaya nana waati min na, e mago mana jɔ k'i bɛ foro in sɛnɛ tuguni, a bɛ kɛ cogo di? Bon, an bɛ départ de kɛ tuma bɛɛ. Fɛn ninnu lajɛ, ni fɛn ninnu tɛ yen, circulation ka gɛlɛn. Mɔgɔw k'i attaquer fɛn ninnu na, u ka fɛn ninnu to yen. Fɛn ninnu y'an bɛɛ de ta ye. A bɛ kasara, a mɔgɔw bali kasara la. Les pistes cyclables la, ɲɛ bɛ nin pont in sanfɛla la, n'i ye polisiw ye don o don, u bɛ mɔgɔw minɛ. Ni polisiw bɔra dɔrɔn, mɔgɔ bɛ yɛlɛ ni vitesse dɔ de b'i yɛlɛn pont in kan, alors que c'est interdit. Moto man ka boli yɔrɔ min na, n'a ni mobili bolila o yɔrɔ la, degun dan de don quoi, degun dan de don. Donc o degun dama dama damaninw bɛ yen, komi temps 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 caman tɛ yen. Bon, ani matériel min filɛ, matériel ka kan ka renouveler. N'i taara commissariat ninnu na bi, État ye vraiment effort caman kɛ ka dɔ fara an ka bolifɛnw kan. Mais n'i ye dɔ fara bolifɛnw kan, i ka kan ka dɔ fara carburant kan. N'i ye dɔ fara carburant kan, mobili entretien fana, olu fana ka kan ka kɛ à temps, parce que su ni tile, tasuma de bɛ mobili ninnu na. Ni mɔgɔ ye weleli kɛ dugu su waati o waati, faut que mobili ninnu ka wuli ka taa yen. Donc mobili ninnu ka entretien ka kan ka kɛ ka ɲa. En même temps, dɔ ka kan ka fara kan, et puis a ka kan ka moderniser dɔɔni, parce qu'on n'a pas besoin que de ces pick-up là, on a besoin d'autres véhicules de police. Donc o gɛlɛya dama damaninw de bɛ yen, ani population ka ɲɔgɔn faamuya pour que baara ka kɛ ka ɲa. Ɔ, hali n'anw ma tɔgɔ sɔrɔ, olu ka se ka lakana sɔrɔ, o de ka d'anw ye. Bilasiralikan laban na sisan, i bɛ se ka mun kɛ ka kuma kun cɛ, ka ladilikan na k'a lase an jamanadenw ma, ani numéro vert ninnu, an b'o sɛbɛn écran duguma? D'accord, très bien. An bɛ min ɲini aw fɛ fɔlɔ, o ye kunnafonidilaw, aw minnu bɛ kumaw cari. N'i y'a ye ne nana studio la bi, c'est pour que n ka kuma, mɔgɔw ka n ta ni ninnu lamɛn. Ɔ, défaut caman bɛ se ka y'a la, mais n'an bɛ kow lase, an k'a lase ni tiɲɛ ye, parce que an y'a ye sisan, ni fɛn événement dɔ kɛra sisan, polisiw bɛna ka na k'u bɛna ka na fɛn minnu bɛ kunnafoniw di, u bɛ image bɔ bɔcogo sugu dɔ la, u bɛ image kɔrɔ dɔw ta ka n'o bila bi image la, ka mɔgɔw dusu tɔ tiɲɛ, ou bien ka fɛn o man ɲi, ce n'est pas bon. Et puis fɛn bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ. Fɛn dɔw bɛ yen, i b'a ɲɛɲini fɔlɔ yanni i k'a ɲɛfɔ, parce que n'i m'a ɲɛɲini, e y'a ɲɛfɔ, alors i bɛ dankari kɛ fɛnw na. Ne m'a fɔ sisan k'a fɔ ko mɔgɔ minnu taara ka taa chinois ninnu attaquer, u taara minɛ fo mun cogo la. Bon, ni i y'o image bɔ ka reportage sugu dɔ k'o kan, k'a sɔrɔ an bɛ kan k'o ɲini, o t'i ye, o baara bɛ gɛlɛya an bolo. Donc o yɔrɔ ninnu, mɔgɔw k'o jateminɛ k'a fɔ ko image fɛn o fɛn n'a man ɲi population ma, an k'o olu sen bɔ a la, an k'olu sen bɔ a la, an ka kow fɔ a ɲɛ kan. Polisiw, a ma fɔ ko ni force de sécurité ye baara min kɛ don o don, i ka u tɔgɔ ɲumanw fɔ. Mais n'u ye ɲuman min kɛ don min, a y'o fɔ. N'u ye juguman kɛ, a y'o dénoncer. Mais a dénoncer kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an b'a a bɛ tiɲɛ. A bɛɛ tɛ tiɲɛ. Dɔ bɛ ɲɛ, dɔ bɛ ɲɛ, dɔ tɛ ɲɛ. Ni min ma ɲɛ don min na, an bɛ fɛɛrɛ kɛ o ka se ka ɲɛ. Bon, an yɛrɛ ka force de sécurité, an bɛ a ɲini u fana fɛ, o fana ka sariya appliquer a appliquer cogo la, parce que o fana, ça c'est aussi important. O de kosɔn an fana an bɛ t'u kɛrɛfɛ, inspection bɛ bɔ, an yɛrɛ bɛ bɔ, an ka faamaw bɛ bɔ ka yala ka ka baara k'a kɛcogo la. Baara fɔr'u ye cogo min k'u k'a kɛ ten, u k'a kɛ o kɛcogo la. An bɛ lafiya dɔ de ɲini population ye, mais an tɛ degun ɲini ka se population ma. An bɛ lafiya dɔ de ɲini population ye. Mais ni population fana, ni mɔgɔ min fana bɛ yen n'a sɔrɔ i jo tɛ min na, i kana na insister k'a kɛ komi n'a sɔrɔ ka jama lawuli force kama comme ça, k'a sɔrɔ vraiment i ta tɛ tiɲɛ ye. A laban laban, a bɛ tila ka na ko an ka yafa ɲɔgɔn ma. An bɛ yafa ɲɔgɔn ma, d'accord, mais i ye tiɲɛni kɛ déjà, i ye tiɲɛni kɛ. Donc an b'o ɲini jama fɛ, vraiment, an ka ɲɔgɔn faamuya. Anw de y'u ta ye hein. N'u ko min, an b'o kɛ avec les moyens que nous avons. An b'o bila u ka disposition na, k'u bɛɛ lajɛlen fo. U bɛ dɛmɛ min lase an ma, force ma, an b'u fo vraiment, parce que don tɛmɛna, u ye dɛmɛw lase an ma. Dɛmɛ ye mun ye? Ka an encourager, ka fɔ a y'aw ka baara kɛ, aw bɛ min na, a y'a kɛ, a ye taa, parce que n'aw tɛ, a ti ɲɛ. Parce que ni ko dɔ kɛra sisan, ni mɔgɔ jugu fɛn fɛn, an bɛ kan ka caman ɲini, olu caman fana bɛna fara an contre kan koyi. An ka taa, an ka taa commissariat ci, an ka taa, an ka taa. O min bɛ ɲɛfɛ, e t'o dɔn, mais i bɛ taa sɔrɔ dakun dɔ b'o ni polisiw cɛ, o b'a fɛ fana ka taa ka taa kow tiɲɛ. Donc vraiment, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo, ka hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ. Kuma la ɲama tɛ ban. N'a y'a sɔrɔ n ka kuma ninnu ma bɛn min ma, a ka yafa n ma. Kuma na cogo de don. Mɔgɔ kelen hakili kelen, mɔgɔ fila hakili fila. Ne bɛ yɛrɛ fo. Monsieur le directeur, a diyara n ye. An bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. O la, bi jɛmukan ale sera kuncɛyɔrɔ la. Walawalali bɔra ka kɛ an ka directeur fɛ, n'o ye Bamakɔ polisi directeur ɲɛmaa ye. O la, minisiri min bɛ lakanako kunna, le ministre de la Sécurité et de la Protection civile, colonel Modibo Kone, an b'a fo, ka polisi ɲɛmaa fo, l'inspecteur général la Musa Ag Infaye, a n'a ka dankan, l'inspecteur général la Musa Boubacar Mariko, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Gendarmerie ɲɛmaa, garde ɲɛmaa, an b'u bɛɛ fo, ka taa se protection civile ɲɛmaaba ma, u n'u ka cakɛdaw, an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn. An mako bɛ lakana na, an fana an se ye min ye dɛmɛ na, an n'o kɛ. O la, numéro vert ninnu, a bɛ se k'u ta sanga ni waati n'u filɛ écran duguma. An b'a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Salamu aleykum warahmatulahi taala barakatu.